lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan waleɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Grand Guédiolo ntomo bɔkun ye fɛrɛ la dɔn ye bilakun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ka boli ka kumaso ma gɛn baara min bilalen don ka makɔnɔ n'o ye kalimu tabɔ ka sɔgɔbɛ k'an ka lakale to dun kan cɛ ɲuman na lamɛnnikɛlaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ baara in ye jamajɛ baara ye sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛɛ Jibi Jakite bolo bolodɔngɔnin tan bɛɛ munumunu na butɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ tunɔ min dɔ bɛ jɛngɛ a bɛɛ kun ye min ye laɲiniw bɛ se ka sabati radio Jɛgɛfɔ officiel YouTube o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ami Jakite ye ja duman ni son duman lajɛlikɛlaw bɛ tila k'a ye réseau kan yanni ne ye Grand Guédiolo alamisa k'an k'a lakale to dun kan na e ko cogo di karamɔgɔ Buwa naamu yafa bɔra fa ko numukɛ bolofɛn mɔlen bɛɛ tɛ fɛn dun ta ye sike woro bini kan woro sen naani woro girima a bɛ sara naamu a bɛ sara alamisa kɔni bɛna se naamu jama bi giri hali ko karamɔgɔkɔrɔba ani kalandenni naamu k'u ye sɛbɛnfura dalajɛ o don sɛbɛnfura ka mamaw latɔmɔ kunnafoni ko la k'a di maaw ma sigida la diɲɛ seleke bɛɛ lajɛlen ka faamu sɔrɔ cogo min o tuma o waati o de selen filɛ anw bolo o don garankɛ i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an bɛ taa Jibi fan fɛ sabu lamɛnnikɛlaw kɔrɔtɔlen bɛ ka makɔnɔ an bɛ tila k'an da don a la sisan waati a sera kosɛbɛ o tuma lakali e tɛgɛ de bɛna don bala kɔnɔ sisan ni min bɔra limanaw b'o lamɛn Grand Guédiolo i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don n bolo ɲɛfɔlɔ an ko ma ko le démocrate a ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Agbemuri ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué cɛbɔ dan o ye yɛrɛbɔ ye a ko an ka taa masakɛbulon la n'o ye Kuluba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ntɛnɛndon n'o de bɛnna ni janvier kalo tile 19 Grand Guédiolo wele tun bilalen bɛ kunnafonidilaw ma k'an ka taa an ka sanbɛ foli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye laada ye sankura n'ale jɔra Grand Guédiolo min ye jamana ka cakɛrɛ cɛkɔrɔbaw ye dugu maabaw wele bɛ bulon ma ka taa masakɛbulon la Grand Guédiolo ka taa sanbɛ foli ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ foli o ye kɔrɔlen ko ye duwawu don o ye kɔrɔlen ko ye ala ka jamana diya ala ka jamana basigi Grand Guédiolo dugu jɛko 20 an bɛɛ lajɛlen de b'o fɔ ani ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso Grand Guédiolo olu de tun ye an nunjuruminɛbaw ye sabu min kɔni ye cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min sigira kuma ba tɛ kuma jan tɛ Grand Guédiolo k'a yira k'a fɔ sankura jɔra n'o ye 2026 ye aw de ye kunnafonidilaw ye 4e pouvoir jamana jigi y'aw ye aw jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ n'aw tɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ Grand Guédiolo hali ni fɛn t'an bolo a yirala k'a fɔ ko jɔyɔrɔba b'an na sɛbɛnnikɛla ko min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso Grand Guédiolo a maa caman tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo min ye jamanakuntigi i b'a ye k'a fɔ a ye bonya segin ta ni kan sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ dabolo min an bɛ don min na ko bi an bɛ ka min kɛ ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ Grand Guédiolo n'an tɛ min bɛ fɔ ko kun tɛ fɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye banmanciw ye u bɛ danna juguya mun na jamanadenw na u bɛ tiɲɛni jugu minnu na surasiw k'u kɔkɔrɔma don min ye jamanadenw ka muɲu ni sabali k'o fɔ jamanadenw ye min kɔni ye bilasiraliw ye k'o di jamanadenw ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko Mali kunnafonidilaw Grand Guédiolo kan ka ko min kɛ k'an y'a kɛ yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman k'a ni foli ka kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Banjugu Dante n'ale maison de la presse ale y'o ɲɛmaba Grand Guédiolo jɔyɔrɔ belebeleba b'a bolo a y'a yira k'a fɔ an weleli kɛnɛ in kan ko an n'a ka kan sabu an ye fanga 4nan ye Grand Guédiolo b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ in ka bon a ko n'i ye kunnafonidilaw lajɛ maa minnu b'a sɛbɛ maa minnu b'a lakale maa minnu bɛ bɔ jabaranin na minnu b'a bila réseau kan a ko an bɛɛ ka hakilina ye kelen sɛbɛnnikɛla ko min ye Banjugu Dante a ko jamana ye tɔɔrɔ min sɔrɔ san tɛmɛnen la n'o ye 2025 ye k'o ma dogo maa la min ye kunnafonidilaw ka timinadiya kun tɛ baara kanu kun tɛ a ko kuma wɛrɛ tun bɛ fɔ min ye jamanadenw ka muɲu ni sabali ko anw de y'a hakilina di jamanadenw ma jamanadenw bɛ se ka sabali cogo min na a ko damadɔ dara ɲɔgɔn kan n'o ye taji ko ye o kɛra sababu ye ni ka baara yɔrɔ caman datugu taji ko o kɛra sababu ye ni ka radio caman datugu o kɛra sababu ye ni ka télévision so caman datugu min ye kalimu tabɔ ka journal ye o kɛra sababu ye ni ka caman datugu min ye maa caman ye o kɛra sababu ye ni k'olu labila ka taa so sɛbɛnnikɛla ko o man galabu fa an bɛ ka tɛmɛ n'an ka baara ye
o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Kajulu min ye radio so caman ye a ko taji tɛ ka sɔrɔ min ye EDM tɛ ka courant di radio so caman bɛ yen olu y'u ka datugu k'o kɛra bɛɛ ɲɛna télévision caman bɛ yen olu y'u ka datugu k'o kɛra bɛɛ ɲɛna journal caman bɛ yen olu y'u ka datugu ni ka tila ka dɔ b'u ka personnel la ko musaka tɛ ka d'u ma k'o ye koba ye dɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Kajulu ko m'an fari faga n'o ye kunnafonidilaw ye an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma hali bi ka baara kɛ fo ka taa bila jamana ka hakilina kɔnɔ tɛmɛnna ko jamana ɲɛmaaw ye hakilina minnu ta Grand Kajulu n'u k'o bila sen kan 2026 ko kunnafonidilaw min ye an ka jamana kɔnɔ ka taa bila kɔfɛlaw la Grand Kajulu k'an kan ka min kɛ k'an y'o fɛnɛ kɛ o ma dogo mɔgɔ la o kɔrɔmasuru ye mun ye o ye l'année de la culture 2025 bilal'o kɔnɔ kunnafonidilaw kan ka min kɛ k'a dɔdɔlima Grand Kajulu k'an y'o kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye AES jamanakuntigiw ka rencontre ya ko kunnafonidilaw kun kan ka min kɛ an y'o fɛnɛ kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Kajulu min ye lajɛw dara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ko kunnafonidilaw kun kan ka fɛn fɛn kɛ Grand Kajulu Kamara k'an y'o bɛɛ kɛ charte nationale de la paix et de la réconciliation an y'o baara kɛ kan 2025 ye an y'o baara kɛ Grand Kajulu ko kunnafonidilaw ye min kɛ ka fara Mali ka 22 septembre tɛmɛnen an ye min kɛ k'o sankɔrɔta k'o ma dogo diɲɛma la sɛbɛnnila ko a ko min kɔni nin kɛnɛ kɛra kɛnɛ sale Grand Kajulu an ka bonya tara ka sigi an ma ko hali bi an kan timinadiya min ye Banjugu Dante a ye kuma kuncɛ ni min ye aide de la presse o tuma ko min tun bɛ di an ma k'o tigɛlen don min tun bɛ di an ma k'o tigɛlen don Grand Kajulu min kɔni kunnafonidilaw ye a ye ni minɛ a ka bila o da a ka fisa ni da lankolon ye k'a tigɛlen bɛ nin y'a san joli joli o tuma k'u ka kɔfilɛ k'o la dɛ a ye kumaba fɔ Grand Kajulu n'a sɔrɔla ka di an ma a bɛ mago ɲɛ an ye n'a yɛrɛ ma sɔrɔ ka d'an ma a bɛ kɛnɛba bɔ an ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Boy Jabate n tɛgɛ donna l'enquête mun bɛ yen n bolo bɔra n'a ye an ka ministre min n'u ko a ma ko Musa Alassane Diallo jago ministre ni ministre ayiwa k'a kumana ka se ka maaw hakili lasigi sunkalo min natɔ filɛ nin ye ne taara an fɛ yen sisan ne kɔrɔ a bɛ bɔ arajo kɔrɔ sunkalo ko kuma ne kɔrɔkɛ Jibi a bɛ sun a bɛ digi min k'a la n'i kɔni y'a baro bɔ ko nin don nata ye sunkalo ye a bɛ wuli ka b'e kɔrɔ a bɛ digi min k'a la sun bɛ digili mun k'a la kabini san 10 halisa ma sɔrɔ nin kuma min filɛ o tuma ma limaniya a bɔra arajo kɔrɔ ka ban yɛrɛ awɔ n'an ye parti wɛrɛ ta a bɛ na arajo kɔrɔ kɔrɔkɛ ti ka limaniya yɔrɔ min na o b'a yira k'a fɔ dɔgɔnin limaniya ne limaniyalen don Boy Jabate l'enquête a kumana maa min ye sɛbɛnni kɛ o ko a ma ko AD o don an ka ministre k'a ye wuli ka jɔ kɛ kalo damadɔ yanni sunkalo a k'a kun bɛɛ b'a dɔn ala ɲini kalo o ye sunkalo ye dugawu kɛba o kalo o ye sunkalo ye n'o tɛmɛna baraji ɲini kalo o ye sunkalo ye an ka ministre min bɛ commerce kunna Musa Alassane Diallo ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2026 a yɛrɛ ka cakɛda la a ye ɲɔgɔn dalajɛ belebele a y'o kɛ dugu jagokɛlabaw magoba minnu bɛ na ni balo ye ka don jamana kɔnɔ k'a ta fɛnw bɛɛ ka na a n'olu bɛɛ lajɛlen de sigira ka sigi ka kɔrɔfɔ k'a kɛ a kumana a ko di a y'a yira ya kuma b'a la kabini waati jan k'olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sunkalo la an bɛ fɔlɔ fɛn minnu na n'an bɛ o k'an da dumuni ye ka se k'o ɲini k'o bila an senkɔrɔ o ɲinini o kana kɛ gɛlɛya fɛn ye o bɛɛ kɔfɛ a ko a kɔni b'a dɔn sugu kɔnɔ ko gɛlɛya tɛna kɛ baloko la sunkalo a kɔnɔna la ka sabu olu ni gouvernement yɛrɛ kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ yaasa an dusu bɛ se ka suma hamijugu kana kan na balo ka sɔrɔ kɔngɔ kana kɛ sunkalo kɔnɔ ala la k'u ka baara k'o kɛr'o ye Musa Alassane Diallo a ka wuli ka jɔ k'a barika bonyalen don balo min kan k'a bila ale kɔni bolo ayi k'o ti dɛsɛ bilen fiyewu o y'o ka d'an ye o la sa o y'o wuli ka jɔw kɛ hali ayiwa wusuru n'o ye salenko ye gouvernement o y'o yɔrɔ labila yaasa jagokɛlaw u bɛ se ka ninakiliba k'o sɔrɔ u ka baara kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko TVA taxe conjoncturelle o n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ani TCI ayiwa n'o ɲɛsinnen bɛ yaasa ka jago ka degun min talen bɛ an kan dɛmɛ ka se ka kɛ o la sugu a kɔnɔna la a y'o kɔrɔfɔ min kɛ a tilal'o la pewu a nan'i da don an ka tajiko kuma la ministre Alassane Diallo ko wuli
ka jɔ cɛsiri baara belebele k'u kɛ mɛn k'o kɛ yaasa taji ko o bɛ se ka nɔgɔya jamana a kɔnɔna la cogo min na ko gouvernement fana kelen bɛ ka wuli k'o bolo o wuli ka jɔ kɛ sira min ni jago kɛ sira don sɔrɔ sira don o ye kayikaw ka sira ye première région o baara kɔni ko o dabɔlen an bɛ yɔrɔ min na komi sisan alaladenw n'a nata ayiwa ko o fana bɛ kɛ tɛmɛsira ye ayiwa balo siraw ka taa o dugu fɔlenw na ani kana bɔ ka yan fan fɛ ka ni ɲɛsin an ka duguba yɛrɛ a kɔnɔnaw la walasa ministre de l'industrie et du commerce a kɔni a ye foli belebele kɛ ka ɲɛsin opérateur économique la k'u bɛ baara belebele la k'a bɛ kalo damadɔ bɔ yanni an k'an da don sunkaloko la o baaraw k'o nɔw k'olu yera yafaamuya bɛ a la a kɔni b'a dɔn wulikajɔ min bɛ ka kɛ u fɛ da dumuniko la sunkaloko ayi k'o tɛna kɛ gɛlɛya fɛn ye bilen Musa Alasani Jalo halisa a bɛ ka kuma ko ye ala la ko bilankɔrɔ min kan ka kɛ ko a bɛ se 25,000 o tɛ ba 25 o tɔni sukaro ko bilankɔrɔ ko o bɛ yen ko sunkalo kalo ayi k'ale kɔni bolo ko gɛlɛya tɛna na ye o bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛlaw ka wulikajɔ ye min ni a bilala sen kan yafaamuya b'a la an ka baarada dɔ bɛ yen office du Niger k'olu fana ko 15,000 tonnes de riz k'o bila n bɛ yafama b'a la interprofessionnel de riz olu ka baara kɛlen o ye wa ko a ɲɔgɔn ye kɛnɛ kɔnɔ o maa kofɔlen minnu filɛ k'u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'a kɛra u yɛrɛ sigilen ɲɛna l'enquête ale ka kɔrɔfɔ de ye nin ye min bɔra bi yafama b'a la ale ka sɛbɛn don l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Dawuda Sangare Dawuda ko Garan Gejulu hali bi an ka ni tosira tɔw gan tosira in a laban bɛ sɔn ka sisi daga kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garan Gejulu siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 17 Garan Gejulu i b'a ye k'a fɔ a kuma a bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko kuma jumɛn don o de ye wari tununko kuma min ye Mali ale ka foroba wari Garan Gejulu ko danaya taara ka da maa dɔw kan maa minnu y'a kɛ jɔnforo ni ka tila ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nka Garange bolo ma funu a bɛ da tigi kan na maa minnu bɛ yen ni danaya taara ka dɔw kan ni k'u bila jɔyɔrɔ la Garan Gejulu ko wari dɔ tununu nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko wari mun tununa a fɛra paramu dɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati in na jamanakuntigi kɔrɔ Lajo Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ Mali masakɛya la sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi i kelen tɛ se ka diɲɛ baara bɛɛ kɛ a ye danaya da maa minnu kan Garange ko maa caman bɔra jamanakuntigi jigiya kɔrɔ maa caman bɔra Mali yɛrɛ jigiya kɔrɔ sabu min kɔni jɔyɔrɔ belebele min tun b'u bolo Garan Gejulu k'a yamaruya dira ni ka nafolo ta ka don kɛlɛkɛminɛnw na o tuma min y'o kɛlɛkɛminɛnw ma ye nafolo ma ye o tuma k'a ko in kɛra ten a taba fana don olu dɔnna kɛ sɛbɛnnikɛla ko Garan Gejulu ko de kuma bɛ sen na o tuma min kɔni ye camancɛ fanga ye Garan Gejulu ale nin ko in ta a bolo fila la k'a yira k'a fɔ maa minnu ni maa minnu tɔgɔ fɔ n bɛɛ Garan Gejulu ma daminɛ bi dɛ o tuma ko wari min tununa k'a bɛ ɲini ka na sɛbɛnnikɛla ko Garan Gejulu kuma in bɛ fɔ tuma min na dɔw kɔni ye duuru don fiɲɛ na ni ka kɔsɔkɔsɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni kɛn bɛ jamana wɛrɛ sigibaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in ka ban pewu CEDEAO de bɛ kɛ maa minnu bɛ n'a kɛr'u ɲɛna Garange k'u bɛ lamɛn maa minnu tun ye minisiri ye minnu ye finitigi ye minnu yɛrɛ ye sivili ye Garange k'a kɛra maa o maa ɲɛna o tuma wele bilala bɛɛ ma kiiritigɛlaw fɛ Garange ni ka bɛɛ lamɛn kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in tɛ ko denni ye nin ko in ale ka yanga ka bɔ fo ka damatɛmɛ Garange ni kiiri bɛ kɛ ka jaabu sɔrɔ a la min kɔni ye témoignage ye n'o ye seereya ye i b'a ye k'a fɔ maaw bɛ wele ni k'u da don ko dɔ la Garange ko de b'a ko jɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko kiiritigɛlaw mago bɛ maa minnu na Garange n'o de kɛn bɛ gɛlɛyaba ye nin ko in na o tuma i tulo kɛrɛbɔsigi Madamu Bintu Kamara o tuma k'u mago b'o la ni k'o ɲininka k'a sababu kɛ Madamu Bintu Kamara Garange k'ale yɛrɛ kɔni tigɛnɔbila dɔ kɛ min kɔni ye kuranko kuma ye an ka jamana in kɔnɔ min ma taa maa caman jimi sira fɛ o tuma k'a na kɛ n'a bɛ ko dɔ kalama o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange min ye Abdoulaye Idrissa Maïga jamana premier ministre kɔrɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita ale tile o tuma k'u mago b'ale fɛnɛ na o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen général des corps d'armée Sadio Kamara l'actuel ministre de la défense et des anciens combattants o tuma k'u mago b'o fɛnɛ na vraiment tɛmɛ ka bɔ yen général de division Ibrahima Daïrou Dambélé ale ye Mali ka lasigiden
min bɛ Arabie Saoudite la waati la grand que ko mako b'o fana la vraiment tɛmɛ ka bɔ yen général de division Djidje Dako ale Mali ka ambassadeur ye min bɛ Japon jamana la u ko mako b'o fana la vraiment tɛmɛ ka bɔ yen général de division Ablaye Kulubali l'ancien chef d'état-major des armées ko mako b'o fana la vraiment tɛmɛ ka bɔ yen général des armées min ye Sulemani Doucouré ko mako b'o fana la ale chef d'état-major des armées de l'air kɔrɔ ye grand que julu ko mako b'o fana la k'o lamɛn vraiment tɛmɛ ka bɔ yen min ye Cɛmɔgɔ Sangare ko mako b'o fana la l'ancien ministre de la défense des anciens combattants grand que ninnu kɔni ma ye u ye weleli kɛ ko ka n'u lamɛn u ma ye maa dɔw ko n'o ye kiiritigɛla dɔw ye a ko ninnu ka lamɛn k'a nafa ka bon kosɛbɛ nin kiiri jaabi la o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko ninnu ka yebaliya grand que ko kɔni sɛbɛn tɛna k'u tɛna o tuma ko b'a yira k'a fɔ nin ko in grand que k'ale bɛ k'a gulonnen bɛ maa minnu kan ka lamɛn n'a fɔra k'olu tɛna k'a ko bɛna diya cogo di ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko grand que min ye nin ko in ye i b'a ye k'a fɔ hali bi ji kɔni dugulen bɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔw lamɛnna dɔw kɔni sigilen bɛ kulu maa kɔnɔ a ko dɔw ye duuru don fiɲɛ na grand que ko ma dogo maa la sɛbɛnnikɛla ko grand que min ye nin kiiri in ye i ka da la k'a fɔ k'a bɛna s'a kuncɛyɔrɔ la dɛ ntɛnɛn nata n'o bɛ bɛn kalo tile 26 ma sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali minnu bɛ yen grand que maa minnu kɔni bɛ bolokɔrɔ k'olu ɲininka yaasa ka nin ko in k'a laban minnu ye duuru don fiɲɛ na i tulo kɛrɛbɔsigi Tiɲɛna Kulubali o tuma ale ancien ministre de la défense ale ma ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen général dɔ min ye général Musa Bemba Keita grand que julu ko ale fana lamɛnna minnu lamɛnna olu de tɔgɔ filɛ Tiɲɛna Kulubali ale lamɛnna général Musa Bemba Keita ale lamɛnna vraiment tɛmɛ ka bɔ yen grand que julu min kɔni maa wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Musa Darabo ye ale fana lamɛnna vraiment tɛmɛ ka bɔ yen grand que julu n'i y'a lajɛ Sulemani Bemba ale fana lamɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ grand que minnu lamɛnna olu ka tiɲɛ fɔ olu y'a yira k'a fɔ minnu kɔni bɛ yen n'olu ma lamɛn ko fo ka wele de bila olu fana ka lamɛn bɛɛ y'i ta fɔ nin ko in na a kuma cayara dɛ a ko wariko kuma grand que ka tiɲɛ n'an nkalon wɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na fɛn da b'a ko la ko ka bɛɛ lamɛn sɛbɛnnikɛla ko grand que kuma in a ka ca n'an ko an b'an da don papier kɔnɔ kuma la grand que wula bɛ se k'an to a la hali maa dɔw bɛ yen grand que k'a kuma sarala minnu na n'olu da t'a la u bolo t'a la grand que k'a fɔra ko ka nin bɛɛ wele jamakulu de bɛ kɔfɛ minnu kan ka wele k'u bɛɛ lamɛn nin ko in na maa tɛ nin ko in laban cogo dɔn dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Julu Kamara maa t'i bolo to wara da ni ka tila k'a tulo tanga fɔ a ye n bala cogo bɛ di namu maa ladon a tɛ taa degun kɔ o ye tiɲɛ ye seere ni ale kumana ko cogo di maganta kuma de wulilen filɛ mun bɛ ko nin ye doni girin ye doni min n'a ka guru n'a dalen don Mahamadu Kone kun ministre min n'a b'an ka diinɛ ko kunna kɔrɔfɔ in fila tɛ koyi a bɛ maganta ko de kunna jateminɛw wulilen jateminɛ min bɛ bolokɔrɔ ko an ka iji ta Mali a sɔngɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka yɛlɛnnen don san 2026 k'u ye sɔngɔ min bila kɛnɛ kan ala la $400,000 ana kunkan fɛ k'o ye gouvernement o ka yɔrɔ ye privé $420,000 ana kunkan fɛ ko o ye agence privé tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kasabi min filɛ ko nin sanayɛlɛlen don nin waati laban ninnu kɔnɔ yakuma b'a la ko yasa nin ko ka se k'a sɛgɛsɛgɛ ka jɛya ko u kan ka wuli ka dɔ de kɛ jateminɛba u k'a kɛ Arabie Saoudite ko kasabi a yɛlɛnni ko assurance ko o bɛ a la transport ko o bɛ a la ani baara misɛn tɔw ya kuma b'a la n'i taara maga a bɛ to ka zɔle da minnu kɛ ka taa yɔrɔbaw lajɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la. i b'u ɲɛdɔn. m'o dɔn o la sa i bɛna ka na ye ala la u ye nin wuli ka jɔ min kɛ ka nin baara min bila sen kan kan ni jamana minnu bɛ jɛla an bɛ yɔrɔ min na komi sisan n'an k'a fɔ a ma ko confédération AES Burkina bɛ o la k'olu ka sɔngɔ a ko t'an ta in bɔ dɛ. o ye joli. olu bɛ 2026 $3 ani dɔɔni. an bɛ naani na. Nigeri olu fana ta o fana jiginnen don ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o fana $3 ani dɔɔni.
ko nin wa k'u ka avion billet b'a la dɛ u ka fɛn bɛɛ b'a la hôtel tout ka bɛɛ b'a la ko n'i y'a jateminɛ miliyɔn 1 bɛɛ o de bɛ an ni AES dugu tɔw u ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛkun ye mun ye o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ka sɛbɛn na ko Burkina Niger olu bɛ négocier ni Arabie Saoudite maaw ye ni sira mun ye k'i b'a sɔrɔ ko anw t'o o de kɛ kasabi yɛlɛni maa dɔ bɛ o y'i da don kuma la k'ale t'a tɔgɔ fɔ dɛ agence tigi yɛrɛ don tiɲɛ yɛrɛ la k'anw ta ye labɛnbaliya de ye a labɛn wa k'a sɛbɛn yɛrɛ k'o t'an na cɛkɔrɔba dɔ fana ye kuma ta ko o tun bɛ baara kɛ a baarakɛda kɔrɔ in na o bɛ retraite la bi k'ale wa k'ale jɛnna hiji kɔ bi a jɛnna kɔ sini k'ale t'a da don ala ka b'a baro kɛ n bɛ maa ye minnu kɔni bɛ k'u dogo t'u yɛrɛ yira o la sa i bɛna ka na ye tiɲɛ yɛrɛ la miliyɔn 275 CFA i bɛna ye o furancɛ ko jamana yɛrɛ y'o fara an ka maaw ka baarakɛla ninnu o ko k'o kɛ dɛmɛ ye ko n'a bɛɛ n'a ta k'anw ka kasabi de ka yɛlɛ de ka girin ko ka tɛmɛ dugu tɔw ta kan nin waati kɔni na tiɲɛ yɛrɛ la ko magandagalaw k'olu kɔni ko kasabi bɔli k'a fɔ ko ka taa magan ka segin ka na ko ijidenw k'olu de bɛ ka gouvernement ta n'o tɛ ko gouvernement tɛ ka ijidenw ta k'a bɛɛ bɛ ka bɔ ijidenw de kun o la ko ni ɲɛma ɲini a la Buwa Jabate tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛna gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen dun ɲɛsinnen bɛ maa min na minisiri ye min n'a b'an ka diinɛ ko kunna n'o ye Mahamadu Kɔnɛ ye k'u k'a lajɛ baara kɛcogo u k'a yɛlɛma sɛbɛnfura a bɔra Sireni kɔnɔ Basidi Senbara a ka sɛbɛn don Garanke ne bɛ n tigɛ don tuguni l'enquête Garanke maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye SB ye a ko an ka taa kɔɔriko la Garanke min ye san 2025-2026 sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ samiyaji a bɛ sira la ka na dɛ a ko janto yɛrɛ la Grand Gejulu Kamara olu ka di kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko n'i ye farafinna tilebiyanfan lajɛ Grand Ge dugukolo b'an bɛɛ bolo an bɛɛ ye sɛnɛkɛla ye nka hakilinaw tɛ kelen ye baarakɛbolow tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mali ale de kɔni bɛ ɲɛfɛ waati bɛɛ min ye UEMOA jamana 8 olu ni ɲɔgɔn cɛ kɔɔri sɛnɛko la Grand Ge san o san anw de bɛna an jɔ jɔyɔrɔ fɔli la Ngaki sɛbɛnnikɛla ko Garanke min y'o jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o tuma taabolo minnu bɛ samiya ma se ban nka jateminɛ la sabu cakɛda dɔ bɛ yen ale kɔni ka baara ye dɔdɔlimali ye ni ka jateminɛw kɛ sɛnɛkɛla ko la Grand Gejulu jamana yɛrɛ bɛ kungilenna ni dabolo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ min ye o comité de pilotage du programme régional de production intégrée du coton en Afrique Grand Ge olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko janto yɛrɛ la a kɔrɔcogo ka ɲi sabu Mali o kuma kan ka tɔn ka jɔyɔrɔ gale la a na kɛ n'o de ka di olu ye kuda ye k'a da kan n'i ye kow lajɛ misali de bɛ taa Mali kan nka Grand Ge u y'a jira k'a fɔ ko hun bɛ yen dɛ wa jatigɛ ni jɔrɔ b'u la ko ni Ala ma kunnaja UEMOA jamana 8 ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka jɔyɔrɔ gale Grand Ge ko Benin bɛ sɔn k'o minɛ Patrice Talon ka jamana o kuma k'olu bɛ sɔn k'o minɛ fiɲɛ taabolo bɛ min na sɛbɛnnikɛla ko Grand Ge o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ samiya tɛmɛnen n'o ye 2024-25 ye i b'a ye k'a fɔ ko jiginni kɛra dɔɔnin Grand Gejulu k'o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ nɔgɔ kun kan ka di waati min na Sɛnɛgalɛw ma nɔgɔ sɔrɔ Grand Gejulu baga kun kan ka di tuma min na ni ka fɛn ɲɛnamaw faga caman bɛ yen a m'a ta sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ min ye i b'a ye k'a fɔ kɔɔrikolo kun kan ka di waati min na caman fana m'a ta sɔrɔ Grand Ge ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛra jiginna belebeleba ye bolo dun m'a funu a bɛ da tigi kan na o jiginna in bɛ ta ka jɔn sɛgɛrɛ Grand Ge ko de Sɛnɛgalɛw ka minisiri sabu n'i ye Sɛnɛgalɛw ka minisiri lajɛ Sɛnɛko kuma ma fɔ Grand Ge ka nɔgɔ di yan fɛ bagaji di yan fɛ a ye nin ko in woloma foro lahela bɛ cogo di Grand Ge k'a bɛɛ lajɛlen de bɛ munumunu k'a parata ye ni k'a ɲɛfɔ k'a da baarakɛbaaw ma sɛbɛnnikɛla ko o jiginna taara ni ka Sɛnɛgalɛw ka ɲɛmaa so sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Ge n'i ye kow taabolo lajɛ jateminɛ y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ min ye maa 203 ni dɔɔni ye Grand Ge ko maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ nɔgɔ sɔrɔbaliya waati bagaji sɔrɔbaliya waati min ye ka taa bila sɛnɛkɛfɛn tɔw la Grand Ge k'olu kɔni yafara min ye kɔɔriko ye k'o bila kɛrɛfɛ k'u ɲɛsin ko wɛrɛ ma ko Mali bɛna jigin k'a sababu kɛ nin de ye maa caman bɛ yen k'olu diminen don dɛ i bɛ k'a faamu a bɛ dimi kun bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko dugukolo min bɛ Mali bolo miliyɔn 1
million kɛmɛ fila ni bi naani kelen ni ɲari n'o ye 1,241,000 km². a ko n'i y'o lajɛ grand an kɛmɛ ka yɔrɔ min labila sɛnɛ ye o de ye 533,779 hectares ye grand ko tɛ bɛɛ bolo o ye yɔrɔ belebelebaw de ye Kongo ma ɲi ka Mali minɛ gɛlɛya ma ɲi ka Mali minɛ grand an kan ka jamana balo wari la ni ka tila ka maa wɛrɛ balo n'an ye baara kɛ dɛ n'an ye baara kɛ dugukolo b'an bolo dugukolo ko k'ale baara grand kan ka dugukolo tigɛ baara kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu kan k'o kɛ grand ko dɔɔni de bɛ ka kɛ k'a tɔ bila kɛrɛfɛ mun na a bɛ ka bila kɛrɛfɛ o ɲininkali gɛlɛn bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali taabolo filɛ dɛ Mali ka jɔyɔrɔ gale kɔɔri ko la ko san wɛrɛ saison an bɛn'o bila k'o di Benin ma k'o jatew yera ka ban min man ɲi ka kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'enquête kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa naamu l'indépendant kuma n'an bolo ko cogo di ko tasuma wulilen don Mali ye ntolati farikolo ɲɛnajɛ subhanallah Coupe d'Afrique min tɛmɛnen filɛ nin k'a nana ɲuguɲugu ni nana de ɲagaɲaga ye an bɛ yɔrɔ min na komi sisan bi tɔnba min n'a bɛ farikolo ɲɛnajɛ k'a ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ n'an ko a ma ko FEMA foot o don a dakolon cilen don sabu k'a maa bɛɛ jɛra ka walansɛbɛ k'o kɛ o kɛra walansɛbɛ kɛlen ka kɛ maa tɛ yen min bɛ baara la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan démission min n'a kɛra maa 19 comité exécutif fédération malienne de football ala la k'an ka ntolanci a baarabaw k'u tɛ a yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan n'o dun kɛra o bɛ na ni mankan de ye ho ha ho bɛɛ b'i ta fɔ min kan ka yɛlɛ min kan ka jigin min ka ɲi min man ɲi bɛɛ b'i ta fɔ sabu bɛɛ sigilen don ni kɔnɔta ye nin baara in kɔni ala la k'u kan ka wuli ka jɔ yaasa jɔsen kelen o ka se ka sɔrɔ fédération ko la nin waati dun ɲɛsinnen bɛ jeni na monsieur le ministre des sports Abdul Kasim Fɔnba ala la bɛɛ kɔni b'a dɔn nin ko in bɛ sen na ale sera a yɛrɛ la i b'a dɔn diplôme b'a bolo a criminologie a y'a yɛrɛ minɛ n'a tun i donni na ka kɛlɛ wuli nin na a degun kun bɛ se jamana de ma a y'o yɔrɔ de lajɛ ka s'a yɛrɛ la k'a yɛrɛ minɛ fiɲɛ kan ka taa yɔrɔ min bɛɛ ye fiɲɛ tafan dɔ yakuma b'a la nin kɛlen fɛɛrɛ kan ka kɛ ka jɛrɛ tɔn dɔ de sigi jɛrɛ tɔn min n'o bɛ Mali football ko gérer ale fana dun fana kan ka hali n'a sɔrɔ o bɛ kɛ a ka kɛ ani FIFA ni CAF bɛ ɲɔgɔn kan bɔ n'o de kɛra Buwa baara bɛ ɲɛ a bolo n'o tɛ ala la a siranna min ɲɛ a laban bɛ taa yɛrɛ bila o dingɛ o kɔnɔna la n'o ye k'a fɔ k'ale bɛ taa i jɔ fédération jɔyɔrɔ la ka sɔrɔ o droit t'a bolo nka fɛɛrɛ ni kalan ni ɲɛdɔn min bɛ a la ani dɛmɛ min b'a bolo a sera a yɛrɛ la k'a yɛrɛ minɛ fo ko k'a nana se nin waati la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan an kɔni bɛ yɔrɔ min bɛɛ kɔni b'a dɔn denw n'a nata kafu laban u bɛ se an ka jamana kɔnɔna la baara in tɔ kan ka kun don cogo min u b'a nun don ten yafumaya b'a la ani FIFA ani kafu olu ka bɛn o kɔnɔna la o kɔni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔ nin dingɛ an kɔnɔna la n'o tɛ maa dɔw kɔni wulilen don nin ko in kɛlen filɛ min ye ko k'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ko ni barikatigi ye nɔgɔ min bɛ yen n'o kɛra jɛrɛtɔ min fana bɛ sigi a bɛna jate de bɔ nafolo minnu baara la ka tɛmɛ o ka ɲɛɲini baara kan ka kɛ cogo min na yaasa farikolo ɲɛnajɛ bɛ taa ɲɛ cogo min ani biro kura kan ka sigi cogo min o baara kan ka bɛn o ma sɛbɛn an y'a ta l'indépendant kɔnɔ bi u ka bi bɔli de don yakuma b'a la grand an bɛ taa Jibi fan fɛ an bɛ tila ka segin kunnafoni tɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ belebele la o kɛra n balan dayɛlɛ sɛbɛnfura min b'i bolo i k'a ta i k'a lakale ma Elhadji Grand Kedjilo i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bolo ɲɛ o ye la lumière yeelen maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Lasini Tarawele filani ka kalimu ka di Grand a ko diɲɛnatigɛ la dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛ na a ko yɛlɛma yɛlɛma Grand Kedjilo o ye ŋɔmi mɔdiya k'a kula ma sɔmɔ kɛrɛ kelen sisira sɛbɛnnikɛla ko a ko office du Niger Grand Kedjilo Kamara k'a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Ablaye Diané sɛbɛnnikɛla ko Grand Kedjilo b'a ye k'a fɔ office du Niger sɛbɛnnikɛla n'o ye Lasini Tarawele a ko Mali jigi belebeleba don i b'a fɔ ko Mali ka jigi ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ a kɛnɛ fiyɛ fiyɛ Grand Kedjilo foyi tɛ k'a kan o de ye ka sɛnɛ kɛ n'o ye malo sɛnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko hali ni sɛnɛfɛn misɛnnin wɛrɛw bɛ bila kɛrɛfɛ nka a la kologirin o de ye malo ye malo ka sɛnɛ n'o ye RM40 Grand Kedjilo Gamiaga min ye dunkafa ye k'o sabati an ka jamana in kɔnɔ malo hɔrɔn yɛrɛ yɛrɛ i b'a fɔ ko office du Niger
sɛbɛnnikɛla ko min ye office Niger ye yaasa laɲini n'o ye attente ye o ka sabati Grand Guédiolo fo ka cɛ de bila ye maa min n'a baara ka kan min ye jamanakuntigi ye Grand Guédiolo a y'a bolo mana bɔ cɛ dɔ nɔfɛ n'o tɔgɔ ko Ablaye Diané sɛbɛnnikɛla ko a ko Diané yɛrɛ ye jɔn ye maa don Grand Guédiolo maa min bangera juillet kalo tile 17 1962 sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Grand Guédiolo diplôme giriman belebeleba bolo n'o ye maîtrise en relations internationales sɛbɛnnikɛla ko min ye Ablaye Diané ye Mali ka consul a y'o baara kɛ Paris sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jɔyɔrɔ caman bɛ yen Grand Guédiolo maa ko fɔlɔ in k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ a ko commune 5nan Bamakɔ yan ale de tun ye maire ka dangan fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ Laginɛ jamana kan Grand Guédiolo k'a kɛra olu ka conseil belebeleba ye san 8 kɔnɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Gué n'i y'a lajɛ min ye Somapepu ye gɛlɛya yen sɔrɔ n'o ye Mali ale ka ji dilanyɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi dana d'a kan ni ka taa kɛ conseil d'administration ale président ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa do politique maa do jamatigi do wa a bɛ se ko la n'i y'a mɛn ko kadiri chibroni ye kadiri dɔnniyatigi kadiri belebele i b'a fɔ ko Ablaye Diané sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye a bangeyɔrɔ ye Sikaso ye maa tɛ sɛnɛ ko fɔ ye sabu a bangera yɔrɔ min na o ye sɛnɛkɛdugu ye Grand Guédiolo k'ale kɔni numera jamanakuntigi fɛ ni k'a ta ka bila Niger kunna Grand Guédiolo ko jɔyɔrɔ girimanba wa ko baara in a degun ka bon min ye sigi kɛmɛ ka makɔnɔ min na malo kana dɛsɛ Grand Guédiolo malo sɛnɛnɛw kana kɔngɔ u kana minɔgɔ jamana yɛrɛ kana kɔngɔ jamana kana minɔgɔ malo sɛnɛnɛw mago bɛ min na n'o ye ji ye a ka d'u ma a waati malo sɛnɛnɛw mago bɛ min na n'o ye kɛnɛ ye a ka d'u ma a waati u ka lajɛ k'u dɔdɔlima u bɛ min nɔfɛ o fana ka k'u ye sɛbɛnnikɛla ko min ye lakana ye Grand Guédiolo an bɛ lakanabaliya waati la lakana ka taa ka malo sɛnɛlaw sɛgɛrɛ Grand Guédiolo jango hakili bɛ se ka sigi u ka baara la i b'a ye k'a fɔ PDG ye k'ale jɔyɔrɔ ka bɔ fo ka dama tɛmɛ min ye chaleur humaine ye k'o don baarayɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ min ye sɛnɛkɛlaw ye ka jigisigi kuma ta k'u sɛgɛrɛ Grand Guédiolo ko cɛba min taara k'a bila a kunna o kuma jateminɛw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ se sɛbɛnnikɛla ko maa ka bila fɛn na i ni fɛn mun ka kan wa i bɛ se fɛn mun na Grand Guédiolo k'o de kɛn bɛ Ablaye Diané ta ye jamanakuntigi ma fili fiyewu Grand Guédiolo ko sigi kɛn bɛ k'a makɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna a ma o fidi Nigeri Grand Guédiolo k'a ma deli ka laɲini minnu sabati min ye jaabi minnu di jamana ma Grand Guédiolo ko o jaabi de bɛna sɔrɔ nin waati la min ye Diané ale ka baara kɔnɔ kunnafoni filalen an ye min bɔ La Lumière u ka bi sɛbɛnni don Jabate teliyala ne bɛ n tɛgɛ don wulada la kunnafoni soir de Bamako mun bɛ a sɛbɛkɔrɔ kuma na sɛbɛnnikɛba Youssou Konatɛ wa ɲɛnaminima fɛn ko 14,72 kg de cannabis o tɛgɛ dar'o kan an ka pankurun jigiyɔrɔ la aéroport international président Modibo Keita se jagɛlɛya a dun fɔra ko ka nin dabila dɛ a ko ne don maa minnu ye nin baara kɛ u ka wuli ka jɔ cɛ gɛlɛnw de don office central des stupéfiants OCS nin ye maaw ye maa minnu n'u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa tɛgɛ da ni maaw kan maa minnu n'u ni ɲɛnaminima fɛ n'u bɛna don n'a ye anw ka dugu la yafuma b'a la cellule minnu n'a bɛ aéroport la n'u ka baarakɛ bolo ye anti trafic CAT n'o bɛ OGCS fɔ u ye wuli ka jɔ kɛ ntɛnɛn don janvier kalo tile 19 san 2025 k'u ye kama de bɔ yafuma b'a la k'a sin ka taa maa dɔw minɛ ten ŋami aéroport fɛrɛti yɛrɛ la maa min n'o tun ye chef d'escadron ye o tun ye Abulaye Ibrahima Traoré a n'a ka cɛdenw u ye fɛɛrɛ kɛ yafuma b'a la ka nin ko k'a dakolo jigi sabu tɛgɛ dara a tigiw kan ka sɔrɔ drogue min b'u bolo n'o ye cannabis ye cannabis a marqué ko kush cɛ wala a tabaw de bɛ dɔn nin bɛ sɔrɔ fɛn farin ye dɛ kish ko nin ɲɛnaminima fɛn min kɔfɛlen filɛ k'u kun kɛn bɛ k'u bila tamati lɔgɔti boîte 24 a bɛ k'i ɲɛna ko tamati lɔgɔti boîte yɛrɛ k'a datugu da la u kɛn bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dogo n'u k'a ma ko k'a camoufler tiɲɛ yɛrɛ la ko u tun bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa k'u b'a labɔ jateminɛkɛlaw fana ka jateminɛ bɛ olu nɔ kan olu t'o kalama kunnafoni b'a fɔ cogo min na direction de l'office central des stupéfiants ni maa ninnu ala la ko Londres ko a bɔra yen fan de fɛ kosɛbɛ Angleterre i bɛna ye bɛɛ dun b'a dɔn ko yen bɛɛ b'a dɔn réseau belebelew de bɛ yen n'o réseau criminels ye
ayiwa u ye jateminɛ min kɛ k'a ko lajɛ u ka sɛgɛsɛgɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ u ye maa dɔ bɛ yen u y'o tɔgɔ fɔ ko Gérard Chikuwi Emeka k'o ye maa ye k'a Nigérien de don a bɛ bɔ Nigéria ko ja k'a sigilen bɛ Titibugu la commune 1 na Bamakɔ district la ko jaja ale ka baara a bɛɛ lajɛlen de ye nin ye a bɛ fɛnw minɛ fɛnw bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'o ɲɛnama fɛn ka na di a ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen service minnu kan ka nin baara kɛ u ye wuli ka jɔ kɛ ka sin a la ka taa tigɛ k'a ka ten ŋami kunnafoni tɔ a na t'o ɲɛfɔ OGSS maaw bolo sabu colonel major Fuseni Keita a ko a b'a ka cɛdenw sɛbɛkɔrɔ fo u ka nin wuli ka jɔ n'u ka baara n'u ka cɛsiri ani baara ɲɛdɔn na ka sabu kɛ u bilala sira min kan k'u bɛ k'a baara kɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn sankura in na a daminɛ ba 2026 directeur OGSS k'a ye wele bila yafuma b'a la ko population k'olu fana dɛmɛ nin baara la ko de b'a to ko tɔ k'a bɛ ɲɛ u bolo u ka ministre min bɛ sécurité de la protection civile k'o ko fɔ Général Daoud Ali Mohamedi alala ko ko nin y'a yira k'u filɛ baara min na k'u k'a kɛ ko jamana ɲɛmaw b'u kɔ bi u b'u kɔ sini sɛbɛn a bɔra soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli Yusu Konate ka sɛbɛn don Garange naamu Ala k'a hakili ɲuman d'a ma amin yarabi ɲɛnaminimafɛn Garange a bɛ jamana lasegin kɔ sabu hadamaden n'i y'a ta i bɛ bɔ i dabolo kan ni dun bɔra i hakili kan Garange i bɛ kɛɲɛ kɛ ko kɛbali kɛ min man ka kɛ i b'i yɛrɛ kumasulu i ka kabila kumasulu k'i ka jamana kumasulu Ala k'a hakili ɲuman di bɛɛ ma hakili ye fɛn ba ye Garange o tuma fɛn banbali jate dɔn kibaruya min tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa nin bɛ fu sɔrɔ dan na wale ɲuman dɔn foli bɛ taa ka bɛɛ sɛgɛrɛ nka n b'o de fɛ dɔn bi baara a tun nunjuru bɛ ji b'i bolo k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn bi ma dugujɛ wa ko de min ye bi ma dugujɛ Garange joli i b'a ye k'a fɔ ale kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ min ye jibi ye ale dɔ bɛna nɔrɔ bila sisan ni Amedi ye o tuma fulakɛ dɔ bɛ wuli fulakɛ dɔ b'i sigi ni fulakɛw banna misi nunjuru minɛ ma u bɛna nɛgɛ nunjuru minɛ Garange o tuma Amedi k'a yɛrɛ fo ale de ye nɛgɛ tigi yɛrɛ ye Garange ale jɔn b'a sen kan kabini nɛgɛ kɛɲɛ 11 min ye radio Jɛgɛfɔ officiel ani YouTube ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn jamajɛ baara i b'a fɔ ko Jɛgɛfɔ radio Jɛgɛfɔ a bɛ n dama Garange min ye Jɛgɛfɔ ye maa de bɛ misali ta kan n'o tɛ a tɛ misali ta maa kan min ye baara kɛcogo ye Garange u bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen de sɔnna ni ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de kama an b'a fɔ waati bɛɛ ko jamajɛ baara o de bɛ Jɛgɛfɔ kɔnɔ e ni ne o ye alamisa a kɛtɔ b'o kan sɔli Ala